nin cɛkɔrɔba kɔfɔlen min ka saya kunnafoli jɛnsɛnna kunu karilenw bɔlɔlɔsira fɛ ale sisanga tun ye 77 Yakuba Sawadogo kɔni ale tun kolonni don kosɛbɛ jamana a n'a kɔ kan ka taa ale tun ye kɛlɛ min da don ka taa ja kɛlɛ kan n'an ko lutte contre la désertification. O baara nin yɛrɛ nana waleɲuman dɔn kosɛbɛ tuma n'a min na diɲɛ seleke 4 bɛ ye jalaba dɔ di ale ma ka taa kungo kura sigira n'an ko prix Nobel alternatif o min dira ale ma san 2018 tɛmɛnin. Kamasɔrɔ nin cɛkɔrɔba kɔfɔlen tun ye jagokɛla ye tuma n'a min na ale tun ye sifinlakan ye a nana nin bɛɛ dabila k'a ka baara bɛɛ kɛ yirituru ani kungo kura labɛn de ye. Yakuba Sawadogo ka san 40 kɔsa minnu tɛmɛna sisan nin na ale ka baara sera ka kɛ sababu ye kungofolo ɲɔgɔnna hectare 40 bila sen kan. O le kosɔn maaw tun ye ale tɔgɔ la ko cɛkɔrɔba min ye ja jɔ. Yakuba Sawadogo ka kungofolo kɔnɔ yiri suguya 90 le bɛ yen olu b'a ta da dumunifɛn yiridenw na fo ka taa bila fulalikɛtaw ra. Minnu tun ma cɛkɔrɔba nin ka baarada faamuya olu tun b'a miirira k'a kunkolo la tile tununna. Yakuba Sawadogo ka yiri kanu tɛmɛni kɔ ani a ka saya kunnafoli dini kɔ u kan ka kɛ hakilinajiginɛ fasodenw bɛɛ fɛ olu ka faamuya ko bɛɛ bɛ se ka baara kɛ a ka fandara la min bɛ se k'a to ja kɔni u kana sigi faso kɔnɔ. Nin tun ye Kadaye Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.